ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la saraka jugu bomori tenya wele la Ambi ala tanu ala min ye doni bonya ka doni baw bonya kisi ni nema ko nyini Allahu fe akake dafe ula so herema ka Muhammadu kodo ani asomo sanumaw ale min ko akakuma kan sanumaw na kan ka doni nyini kabini bamunana fokatase kabu kono dalima tesi fla lajebaw mali kono mali koka kaufo ka wale nyumando sangani wati au kanyama dalila bi wajuli kena kono ambawla doniya ka fo ambe dugabugu seku mara kono Silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiiya to Ansarudin olu ka kalanyɔrɔsoba min bɛ Dugabugu ka sanga ni o kuranɛ jigin tako 4nan ye alisilamɛ jama ye kɛnɛ in seereya baara in nun donna ni bisimilali kan sanuma ani denmisɛnw ka walanda di cɛkunda musokunda an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ Musa Jakite jama bɛɛ lajɛlen foli ka bɔ Musa yɔrɔ akwabe dugutigulakaw fo ke mirilakaw fo ani mɔgɔ bɔra yɔrɔ kana bi bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada u nana dɛmɛ nin baara in na a diyara n ye n'a bi fɛn jira Ala ka dugukolo kan a bi silamɛya ka ɲɛtaa de jira Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ala kishi anaka hina anaka bari wa na ba kele na bela jeliya. Famaduna al-yawma. Ama bi walanda. Targibu fi nikah. Afuru jeliya. Qala Allah ta'ala. Allah ta'ala go. Fankihu ma tawbalakum minan nisa'i. Ay muso furu muso mun ka daw niyo. Masna wa sulasa wa ruba. Flan saba nanan. Fa in kiftu an la ta'dilu fawahida. Ni si anaki se akle ga da kelema. Aw ma malakat aymanikum. Wallahi kini bole jomu mara. Suratu nisa'i. Ni suratu nisa'i wonnana. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala gira ko kishinna mabaye nikahu sunnati furane mamaru atasira famana rakibani sunnati ni mo banane mamaru atasira ma falaysa minni otigi magene mamaru do al amru bil sabri wa yamaral kata sabalma qala ta'ala Allah ta'ala ko wala nabluwanakum ne ala engale mina wala jarabi bi shay'in fendola min al khawfi kabasirana wal ju'i an konga wa nafsi min al amwali anaga nafulu naga shidi wal anfusi an saya wa samarati an yuridu wa bashiri sabirina an sabalba ni sanjali alezina iza asabati musibatun ni mashibogo mugo soro qalu ubafo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ambe bolala yoro ambe sigata la yoro al-amru bisiri wa nasr sahibihi mo ya man cheni akla chantigi deme qala Allah azza wa jalla masam gase ko talo ni akla agalang ya ayyuhallazina amanu ya mugham wa qalimanera ala taqullaha wa kunu ma sarikina aisana ya gafara chantigu ka Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kachiba ko kishi nema bae alaikum bisiri ne ba man che fainahu igaro che mal birri o ga faral mayaka ma fil jannati o fla mo ga sa jina ko nana yakum ne ba ma wal kasba galo fainahu igaro galo mal fujuri ka fara che ni ga wa huma fi nari o fla mo ga se jane ma ko na ala silatu rahim o bishindi tuguleka wa qala ta'ala ala ta'ala ko wada zal kurba aga diliga masulla mogoma hakau wa hagawla wal misikina ani misikina wa ibn sabilu antamalew wala tubazuru tabziran aga na waru mana kola suratul isra'i ni suratul isra'i kono wa qala aidan ala ta'ala go tuguni wa taqullaha aisralay allazi tasalu bihi alam min awninga wal arham anaga sindi Inna Allah igado ala kena alaikum rakibani ala kera kolal shiga bayan auka suratul nisa'i kuluna al-yawma anga bi walanda ala hajil waladi ala walidi abdega agare ga masaga bal magala mu fa dega aga masaga wa qala ta'ala Allah ta'ala ko ku hadi kusabun ayara ba kuntanga wa ahlikum ana somogo naran kabotas mama wa qulu wa anas wal hijaratu tasma mu menana e mogo yani fara alaiha malaikatun gilazun shidadun tasma ko nana melgo ba ko no me melage gela bi
walana ala huquqi al-muslimi ala al-muslim abi silame ga hage ka silame nyonga ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala achiba ko kishi nema bae aqul muslim ala al muslim silame ga hage silame nyonga situn oye wore awala afala iza lagitahu nina bena salim alaihi iga fol bilala sanian aflana wa iza daga naiwele wajibu iga tajabi salsan asabana wa iza istansaga na ikona je nyini fe pansala igi kona je arabia ananna wa iza atosha na tishura famidala ay alhamdulillah fa tamitu igala delay kamza aduruna waiza marido na banana faudu igata boy bi walada hukuku zawjati ala zawji minha musoga aga chega uludo friend awalan afala nafakatu amilatu ami wa sharabi wa nahwa wa sagan bi ma'ruf iga nafani dumini je iga sigara nyuma dama asanian aflana la haqul ishrati wal mabit wal itmitai wal wati bara no ya muso iga shara dama no so iga to dam na ko kai ne kare iga sunan pada kai salsan asawana kismul lahabi adlin in kana li zawjiha nisa wal gaidaha iya kan ko ni la dire muso rabi bolo kasoro muso inte arabian ananna an yukima indaha yawma tazawajiha biha sabahatan lil bigr wa salatatan lil saybi iga jaliga muso ya furdo na botgin do su wala plana filtigin do su saba kamsan aduruna ifizu israruha wa karamatiha iga girira ko tangana boya ko bi walanda ala hukuku zawji ala zawjati minha chega haga furu musoga awala do fola awalan afala wa atu zawji fil ma'rufi musoga chela bato nyuma yaka qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala tibako kishin nema bama la kuntu amiran ahadan nene ngara kono mogoda ya mariya an yahjura li ahadin aga sujudu be mogoda ye la matul mar'ata an tasjuda li zawjiha ne wo musaya maya aga sujudu be afurche sanian aflana hifizu mali waridi wa atrari aga chaga watanga na dame ana bulo salisan asabana taslim nafsi lahu al-istimtai aga era kunda masunna ni fardala biya inda al-hajati mamna magobala walanda anahi an shubul kamri au balliga bok waminde kam qala Allah ta'ala ko ya ayyuhallazina amanu ya mu'minu liman yara Allah innamal kamru wal maisir wal ansab wal azlam igaro glo an sobon bulbado rijisun sofenu min amal shaytan ka washitana ka bala fashtan bu la la tuflihun ayarama jala dola la kishi suratul maida kono wakala nabi sallallahu alaihi wasallam nabi mako kishi mema bama istanbul kamra ayarama jaya glola fa innaha umul kabais igaro glo sofo le bay ana ayo al zina jena balli qala Allah ta'ala ko wala takrabu zina ana sura jenala innahu kana fahishatan wa sa'a sabilan iyo jena era chen fen jugan tasira jugu wakala sallallahu alaihi wasallam ala tiba one man kishibama salasatun mo sawabe no ayukallimuhum lahu ala tikuma ulufe yawmal qiyamati al qiyamah jondo wala yanzuru ilayhim ati flere atuluma wala yuzakihim atulu sania wala ulumo wanu azabun alimu nyata gele bulwe bi walana ala shiriku afla afaga qala ta'ala ko ina o man yushriku billahi faqad harama Allahu alayhi jannata koni mo me fla farale ala ga ale aljina harame otigima wa ma wa naru ay janeme wo bismillah ray wa ma lil zalimina min ansori ba ko ti ton gelawla suratul maida ni maida sura gono wa qala sallallahu alayhi wa sallam ala gara o kishin nema bae Tani Jibril na nema alayhi salam kishin nema bae fa basharani ayne ni songia ana o man mata min umatika ni mo antara be ala kramate una la yusru billahi shay'an mo foye fara alaga dagal al jannata o tigi bral jinana arawa wal bare wal muslimin asay anga bi wala ndaw kram wa haydara ga mi doni badinge wajuli gara ga nyamo ko bado don bawa kledo islamia dine ko wara belebeledo kram wa haydara wajuli gara baledo aga wajuli je fabera jele lawo a wajuli gara chama labe mono mi wajuli ke ka bayadi mo ma ina fa am fasil am muhammad sol karamo ananga mudir am sori ibrahim lubali
ona ɲɔgɔnna caman Haidara ka ko bɛɛ dafalen don a hakili dafalen don a miiriya dafalen don a tasi dafalen don Haidara nɔgɔ bɛɛ lajɛlen don silamɛya ni k'a sanuya k'a ka tiɲɛkɔrɔ segin o ma a y'o kɛ n'a ka cɛfarinya k'a sinsin silamɛya ladon yɔrɔ kan ka mɔgɔ sama taa ajinɛ donni ma o b'a jira na k'a fɔ kira Mamadu jogo bɛɛ dafa bɛ Haidara la an na dɔn fɔ karamɔgɔ Haidara ka fɔ n seereya la awalan a fɔlɔ بناؤه المسلفيات ما داموا المدوات أكثر المدى الذين لا يجدون ما يتداون به a fɔlɔ karamɔgɔ Haidara ye dɔgɔtɔrɔso jɔ ka tila ka jɔn mɔgɔ caman ka ordonnance sɔngɔ don na t'ale la dɔgɔkun kɔnɔ mɔgɔ mana taa ka dɔgɔtɔrɔso la a bɛ jɔ n'olu bɛɛ ka ordonnance sɔngɔ ye ne balima alisilamɛw karamɔgɔ Haidara y'a ka dɔgɔtɔrɔso jɔ a m'a jɔ tɔgɔ ɲini kama a m'a jɔ wari ɲini kama a y'a jɔ ka hadamadenw ni kisi ثانيا a filanan شراء وليدة سيارات لدعاة ينتقلون بها في تبلغ الدعوة karamɔgɔ Haidara ye mobili caman san a bɛ wajulikɛla dɔw ma ka se ka cari ka Ala ka diinɛ lase ثالثا a sabanan من ودور وسيارات لبعض الأقارب والأجانب karamɔgɔ Haidara ye dutɛrɛn san a d'a sigiɲɔgɔn dɔw ma k'olu bɔ luwansiya la ka mobili san a d'a sigiɲɔgɔn dɔw ma k'olu bɔ senna taama na رابعا a naaninan شراء لدرجات نارية كثيرة توزيعها على الشبان بلدة والبلدان المجاورات karamɔgɔ Haidara ye moto caman san olu ka dugu kunnayenu ma olu ka dugu kɛrɛfɛ dugu خامسا a duurunan مساعدته لطلاب الذين يتمنون تكملة دراستهم في دول أخرى karamɔgɔ Haidara kalanden caman dɛmɛ ka se ka burusi d'u ma ka t'u ka kalan tɔ dafa jamana wɛrɛw Di walanda tarimul gibatu wa qarabo haramiyali wa samaiha ana lameni Allah ta'ala ko wala yaktabarukum badun aw dola kelengana do qarabo aw iba hadukum an yakula lama kihi maitan yalma dola kelema kanu ka balma ka susu dunga fakere odumu ayo ko wataqulla agasira lai inala igaro ala tawabun rahimun dubi masaru hina masaru suratul hujurat ma ujra sura kono ayat 10 atan kili qala sallallahu alaihi wasallam ala atiba ko neban kishi bama qulul muslim silame haramal damu ajulu harameleru wa yadu ana dami wa malu ana kana hulu rawahul muslim muslimi anta ma fi abi walanda munga kale taale qur'ana abi qur'ana don fusamandiare ka kala la sallallahu alaihi wasallam ala ngajiba kone man kishiba ma kale ko awla sohere ma awla filibati kote awla walbati kote awla sanbati kote man taala ma qur'ana mogami al qur'ana do wala ma kakla mogana dala akla jabu wale dibara buare kona abang mufatisi fo ne mama saka moe am digo kai ka digo ina fe semma na to soro to kana ta to soro na yoma anga biwala na minga mina da bi kala wale ilimi kabodoni ni dara wula qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala atiba gone man kijibama kala wale ilimi doni ni shariratun wajibi alero ala hur muslimin islam jabara jalega wa muslimatin ansalamu sabara jale alayhi sahihun ni hadisa kalama qala mujahiru go la yata'alamu al-ilma hum ghatidun sara mustahin hum bimalaya wala hum tagabirun an hum bayra boya amang fadisi ko ne muhammad sallallahu alaihi an logae kadwamina fe mana tasara ogara tasara موضوعنا اليوم biwanda minga على قوة المؤمنين mu'min wa panga bolega قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ala jiba gone man kijibama المؤمن للمؤمن mu'minina mu'minina كلب يعني abina bago bagele يشعر بعضه بعضا gele أخرجه مسلم ni bara muslimu gono أما مفاتيح فو مي محمد صلى كرموي أم دعاء كدعاني نافع مما تصور وغنا تصور عامل كلام لله أربع سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا يدرك بأيهن بدأت أنا فاتشكو مما مرسل كرموه كدوا ينافع فما نتصر ولا تتصر دون اليوم أنا بولد منك علامة نفاقي نبي تمشي قال
rahmatullahi Anaga ine. wa barakatuhu Anaga bariga. fa mawdu'una al-yawma Anga diana na munga. min adabil haqili Abdumniga ladamniga. qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ala diwa neman kishiwaga. ya gulam Ya bunangani. samiullah Ala dagawa. wa kul bi aminika Dumniga nyekini bore. wa kul mimma yarika Dumnigi kolola. mutafiqun alayhi Bemen hadisenga. amala mufadisifo mwema walisali karamugai amduwa ugai kaduwa unyinafe femma na tosoro ogana ata tosoro Arajimi. Idanam karapal kelbe ngabala kane mama. Bismillahi. Ama chichi nala doy. Aramani. Ye jena na wale dige. Arahimi. Allah ine garale dige. Wassalatu wassalamu. Kijane babe. Ala ashraf al-mursalina. Akilo na matangala taleka. Muhammadun bin Abdullah. Muhammadu mi Abdullah ide. Ala ali. Ana somogo. Wa sahabe. Ana kasabo. Wa man tabi'ahum. Ni mo am turala. Bisani. Ni ma dirai. Ila yawmi dini. Yo dadal kama jandoma. Welcome. Amabo. Bidayatul Islam. Islam apole. Ala wa hiya. Ore. Assalamu alaikum. Kishi baba. Wa rahmatullahi. Ana la ine. Wa barakatuhu. Ana kabarga. فمعدونا اليوم Abi wala na minga. على نجاسة اللعب الكلبي Ulu taje sobe amore ka. عن عبد الله بن مغفل An ka Abdullah dami am gapal de. رضي الله عنه Ala ka jaga bana ma. قال Ako. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ala ka jiba ko ne man kishi bama. إذا ولغ الكلب في الإناء Ni ole adare mine ngona. فاغسلوه Aya ko. سبع مرات Ya ole bla. وفروه Aba derege. أثامنة Ake se kinana. في تراب Ni boy. رواه مسلم Musulman asa mable. أمام مفاتيشفو وما مرسل كرمه أم توقعي قد ونينافه مما نتصر وغانا تتصر بداية الإسلام الإسلام أقولي ألا وهي أولي السلام عليكم ورحمة الله أنا لعين وبركاته أنا غفلت فموضوعنا اليوم على تعاوني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه حديث شريف أمام مفاتيش نعم مرسل كرم أنا تصرى وأنا تتصرى بداية الإسلام على ويا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فموضوعنا اليوم على تحبب بالله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه متفق عليه أما مفاتيشفو محمد صلى الله عليه وسلم أمين وكاي كدوانينافه نيما نتلصر وبنا تتلصر السلام عليكم إشباؤكم ورحمة الله أنا علينا وبركاته أنا غبرك فموضوعي اليوم نغبي ولنا بمينا على إخلاص في الأعمال كنا جالي باراولا عن عائشة أن أبو عائشة من رضي الله عنها على جنب ونما قالت Aku sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nen mala kira dakishin nema bae yaqulu abafa inna allaha igadu alla yuhibbu abafa iza amila ahadukum na dola gili barake amalan barala an yujikinao agage gachene ama mpatipo ne mamarso karamoy am duwa kae kadwa ninape pemma na tosoro ogana tato ambi afu bidayatil islami ni islame fole ala waya ore assalamu alaikum isibaha wa rahmatullahi anala gahine wa barakatuh ana barika famadula loma ana bi wala daminga ana
yan zulmi balli ka botani ma kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira ko neman kisi baye itawa zulma ay sira tani faina zulma iga do tani zulma don dibiye yawmal qiyamati al kiyama jondo amba mu fati shifo no e mama sar karamoy ami don kai ka don nafe ni mana tasoro o wana tasoro shibaga wa rahmatullahi ana lohine wa barakatuhu ana gabarga famarduna yawma ana duwanda minga aziratu salatun sanafa sarawati qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala chibaga neman kishibama ma min muslimin silame o silame yagiri sugarsan na turfana turu ayazra zaran wal ma sanafana sene fayakulu minhu tarun kana dunugola ay insan wal ma kunara madenda abai matu wal ma bagando ila kana lahu bi salatun fagat ki masarate hadisun sharifun alagra sa samara tale ama mufatishifo na mama sal karamoy am duwa kai kadwa nafe sema na tosara ona tatos alawaya ore assalamu alaikum kishibauka wa rahmatullahi ana lagaine wa barakatuhu ana kabarka famarduna liyoma ama biwalanda alatiful ummati abi mare nona reka qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala chiba kuneman kishibama silfani jangakulu flabe min ummati kabane mare una iza salu lulu nyana salwa nasu mato binye wa iza fasadu lulu jana fasada nasu mato binye alumarau fama wafugau andan ba hadisun sharifun nala kraka sa songra tale ama mubatu shufo mwe mama sar karamoy am dokai kadwanya bitayatel islami na islami apole ala waya ore assalamu alaikum kisibaga wa rahmatullahi ana ala gaine wa barakatuh ana gabarga amaduna alyawma ama biwala ndaminga ada wadawao abibanan furorega anebon masoden anim nakaba masuru dema radi ala wano ala wajanga bana ma ala ako ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala wajiba gone man kisibama ma ansara lahu da'an ala ma bana feji ila ansara lahu dawa'an fa gafra jingo banana ama mufati suko no e mama sal karamoy am do gae kadro inafe temma na tasara ogona tatasara ala la haya ami magalga qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala wajiba gone man kisibama ala haya malaya nizamu al-imani wal manajala wa kala ako iza lam tastahi lima malaya fasna ma shita denga bemija aresun sharifun lagrasa somana tale amanga mufatishifo ne mama sor karamoy am dongai kadoina ambafo bidayatel islam ya islam ya foliye ala waya ode assalamu alaikum kishiba auka wa rahmatullahi an ala kahine wa barakatuh ana barka samaruna yoma anga biwala dab ninga ala bainal muslimuna cha islam ya nyoche kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala chiba kone man kishiba ma silman katwaga itugu mogala muwami atge kabila wa silama na sailega iga nyuma yake muwami juguma kila akole haka iga chemfo wala nafsiga hanabi yarabahuka amanga mufatisifo ne mama sal karamoy am dokai kadwa ninafe sema na tosoro ogana tatosoro nabi wala ndaminga min bawa idiya famti kabodade nafala kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala wajiba kone man kisibama aray mala we muraan ala inna muwala takellama magomu kumana adarima na toro sora kumana
shifo ne Muhammad sal karamoe am duwakae kadwonina fe nega biwala nda minga ala biril walidaini bangiba aflabuyani iridollahi ala gaje firido walidaini o bangiba aflagaje gonnana wasuktilahi ala gajimi fi suktil walidaini o bangiba aflagajimi gonnana wakala ako aljannatu aljine tata aqdamil ummahati o bangiba musoma usenega jigoro harisun sharifun nalakira arsa sangoro tale amanga mufati shifo me Muhammad sal karamoe am jokae kajonyina fe mi mana tosoro ogana ta tosoro rahmatulahi anala gaine wa barakatu anaka barga kanaduna alyama anga biwalanda biminga ala zanna mimati namima ya jurumu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala gajiba koneman kishibama la yarkulul jannata kitatu namimati do aljinana ala namamu namodo namimare mawaye mawami yala mawok marama to famo nyana ore namimaye ambal mal silamo ala gano gishi namimayama amanga mufati shufo nema marsol karamoy andu okaye kadonyina fe mimana tasoro wana takasayama anga biwala da minga ala hormatel waje amnyada bwere ka ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala gachiba koneman kishibama iza katala adukum na dola kele keleke akao abal magefe falyataki arwaji ahajatanya dala alaikum sharifun nyala kra sasongara tale amanga mufati zipo me Muhammad sal karamoe ami daukae kadonyina fe lemana tasara ogana tatasauka warahmatulahi anyala gasne wa barakatu anaka balka kamauduna alyawma angabi walanda biminga badilu jui zejif zamadia kala nabi sallallahu alaihi wasallam najma wakishine mabaye la salata liman seti moye la wudu alahu sejiti mogomina wala wudu aliman sejiti moye lam yazikuri simala alayhi mogomala tagafula hadisun sahihun nya saganangaye alhamdulillahi rabbil alamin kala yɔrɔ ɲɛmɔgɔw ni maaba welelenw olu nana bonya kumaw k'olu lase ni kɛnɛ sanuma in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. n'an bɔra an bɛ dugawu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo école maître marasa karamɔgɔ an bɛ bɛɛ fo vraiment bɛɛ bɔra bɛɛ y'anw dɛmɛ baara in na o la précisément ne ka mualimun minnu ye n dɛmɛ ka baara in kɛ aljazaaw min jinsil amal i ye baara min kɛ i bɛ se n'o de ye ka daminɛ san tɛmɛna ka taa fo sisan ma wulikajɔ minnu kɛra n y'a ye k'a fɔ ala ye yarabi ala ka n'u dɛmɛ ala ka n'u wasa an bɛ bɛɛ fo mais précisément n bɛ le coordinateur Segeta Keita n b'a fo kɛnɛ kan yan Segeta Keita n b'a fo kɛnɛ kan yan ka daminɛ ne ka direction na ka daminɛ 2017 ka taa se fo bi ma a ye dɛmɛ minnu kɛ ne ye a ka bon kojugu ala ka n'a sara kɛnɛ kan n'a tila a bɛ kɛnɛ kan yan kɛnɛw kun ka ca bolo bi mais a y'a choisi ko f'a kana sigi an kɛnɛ kan Segeta Keita i ni baraji ala ka n'i sara o kɔfɛ kɛnɛ nafa bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kɛnɛ nafa bɛɛ lajɛlen fo an tɛna kutuba jan an tɛna kuma jan tile mɔgɔw la mufatisul am an bɛ fo alaji fakal kullu fi darihi mufatisul am alaji bihi iza qulna lahu mufatis qala na'am amana wele diɲɛ fɛn fana b'an lase mufatisu ni ce i hakira i fo de t'an bolo dɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka ni sara ala ka ni wasa n'an bɔra yen jamanaw an bɛ jamana fana basigili fana an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka jamana basigi surasiw yarabi ala k'u fanga se
doso ala k'u fanga si an y'u kalifa ala ma yarabi ala k'u fanga si kɛnɛ nga an ka n balima chrétiens fana bɛ kɛnɛ nga yan an b'u fo yarabi ala ka n'u dɛmɛ ala ka n'u jigi tu ala ka n'u wasa an bɛ se ka kuma laban ni an ka kayidu ye n'o ye Seydi Usmane Madani Haidara san 70 ni caman bɛ ala bolo yarabi ala ka nɔgɔya n'a ye ala ka n'a si janya ala ka kɛnɛ da n'an ma a sago ye min ye diinɛ ko la yarabi ala k'a dɛmɛ an b'a bɛɛ fo cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba yɔrɔ suru ani yɔrɔ jan kɛnɛ y'a sigira hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a wuli hɛrɛ la an bɛ foli se an ka maire ma a n'a ka conseil bɛɛ ka komini dugutigi bɛɛ fo u bɛɛ n'u ka conseils k'an ka diinɛ ɲɛmaaw alimamiw pasteurs catholiques k'a bɛɛ fo dante foli min na alimami k'u fo ni ka nayibuw bɛɛ ka karamɔgɔ in bɛɛ fo madrasa karamɔgɔ ani école karamɔgɔ k'a bɛɛ fo a bɛɛ bonya bɛ kɛnɛ in kɔnɔ cɛ o cɛ sen sera kɛnɛ in kɔnɔ ka na dɔ fara kɛnɛ in kan ka denmisɛn n'a maakɔrɔba an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn an b'an ka musow fo ka jeunesse fo k'an ka ɲamakalaw fo ka dugu sigibaa bɛɛ fo o la an bɛ an saraka kɛnɛ kan bi an bɛ u ka section président Musa Jakite an b'a n'a ka jama bɛɛ fo bɛɛ kelen kelen fo donc ala ka kuma b'a fɔ a ye fɛn saba kan ka ye adamaden la o fɛn saba ye jumɛn ye kanuya ni kanuya b'i la a ka ɲi adamaden kanuya bɛ yen mais ala ka kanuya o ka kan ka ye adamadenw la adamaden bɛɛ kelen kelen kan ka ala kanu kama sɔrɔ i dala cogo min na i t'a dɔn i dala cogo min i nana diɲɛ la cogo min na i t'a dɔn ala de y'a kɛ donc i kan ka o ala kanu ni dusukun bɛɛ ni fanga bɛɛ n'i ka fɛn bɛɛ ye filanan danaya n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ ka ban i ka jija danaya ka sɔrɔ i la i ka da maa min fana y'i bila ka na dugukolo sanfɛ o min ye ala ye i ka da a la fɛn bɛɛ la donc an bɛ da ɲɔgɔn na cogo min na i ka jija i ka da i ka ala la o cogo la. kelen de bɛ n bolo hakililajigin de don a dɔnnen don dɛ mais hakililajigin de don o ye mun ye o ye denmisɛnninw a y'u don kalan na kalan mana kɛ cogo o cogo a ye denmisɛnninw don kalan na aw kana denmisɛnninw t'u yɛrɛ ma ten ka sɔrɔ u ma kalan kalanbaliya dibiba don ni n ko ko n bɛna kalan nafa fɔ o ye k'an segin kɔ mɔgɔ tɛna kalan nafa fɔ bilen bɛɛ bi kalan nafa dɔn n'an ko k'an bɛn'o walawala o ye k'an segin kɔ donc vraiment bɛɛ k'i hakili to a la k'i den k'a don école la comme denmisɛnninw y'a fɔ cogoya min na ka denmisɛnnin don kalan na a ka hakɛba de don mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ a hakɛ nin kɔ hakɛba de don a ka hakɛ de don donc mɔgɔw k'u hakili to a la n'o ye denmisɛnninw don kalan na a hakili t'u la dɛ a y'a hakili to denmisɛnninw na. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi حقا الدراسين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والناس المتقين وعلى آله حق قدره صلاة دائمة الملك الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. Jamiat Ansarudini kalanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ o ɲɛmɔgɔyaso kalifalen do cɛba min na n'o ye Muhamadu Sɔlihu karamɔgɔ a yɛrɛ nana bonya kumaw fɔ nin ka foli lase nabaw ni ko labɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma barikada kumaw la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah. An bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye. Dugabu n'a lamini bɛɛ. Yani an ka se foli ma, n jɔ n bɛ jɔyɔrɔ min na nin ye, a fɔlɔ n jɔlen bɛ n karamɔgɔ jɔyɔrɔ la, a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara. A tiya a dusukun bɛ yan. A ko n'an sela yan, an k'a ka foli lase Dugabu n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, n jɔ bɛ n ka président tɔgɔ la, n'o ye président national ye, Moribo Diallo, n'o ye an ka Ansardine président national ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, n bɛ an ka bureau tɔgɔ la, commission min bɛ Mali kɔnɔ, Ansaru n'a ka alliés ka bolo kan kalanko kunna, n'o ye commission nationale de l'éducation, ne y'ale président national ye. N ka bureau tɔgɔ la Mali kɔnɔ, ka fara ne yɛrɛ kan nin baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ka bɔ section ni coordination kɔnɔ, an ka foli bɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ foli kɛ an ka maire-lakaw ye, ka foli kɛ an ka dugutigiw ye, an ka coordinateur ba a bɔla ka jɔ kɛnɛ kɔnɔ, an ka foli b'a ye. I m'a ye ne nana yan 7h30 waati mais ne nana sɔrɔ an ka coordinateur bɛ yan. Depuis 7h n nana ale sɔrɔ n yan. Ka foli k'an ka dugutigi ye. Dugutigi ye labɛn kɛ ka kɛnɛ sɔrɔ ka sɔrɔ an yɛrɛ si ma labɛn. Depuis 8h30 o y'a sɔrɔ dugutigi sera yan. Vraiment an b'an ka dugutigi fo a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen. An b'an ka imamuw fo. Réunion tun b'an ka imamuw bolo bi mais malgré tout ça la o y'o ka réunion teliya pour que kana bɛn ni an ka nin kɛnɛ in ye. An b'an ka imamuw fo. An b'an ka chrétien bona mɔgɔw fo. San o san o bɛ n'an ye nin baara in kɔnɔ. Kuranɛ de y'o fɔ ko n'i ye diinɛmɔgɔw ta k'a lajɛ kanu bɛ silamɛw ni diinɛmɔgɔ minnu cɛ k'o ye chrétienw de ye. A y'an ka kuranɛ ta k'a lajɛ kuranɛ ye nin de fɔ tan. Chrétienw y'an ka kira héberger Muhammadu Amin sallallahu alaihi wa sallam. Ani chrétienw ye baara kɛ yɔrɔ caman kɔnɔ Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan. An b'an ka an balimakɛ fo n'o ye chrétien ye a n'a balimakɛ min nana a n'an ka pasteur min bɛ déplacement na an ka foli bɛ o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔba ye Isa Pujugu, an ka Ansardine coordination régionale ale y'a président ba ye an ka foli b'a ye a ka cɛsiri la a n'a ka nin dali Ansaru ɲɛtaga kun kan an ka Segu région kɔnɔ. An bɛ tila ka foli kɛ an ka section président ba ye n'o ye Ba Makan ye, Makan Jariso ka bɔ Marikala, ale de ye Marikala section président ye. Ka fara Usa Jakite kan n'ale ye an ka Dugabu Ansardine sous section président ye. An bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔbaw bɛɛ lajɛlen ye. Karamɔgɔ minnu ye kɛnɛ sɔrɔ, karamɔgɔ gɛrɛw la ani madrasa karamɔgɔw la ani bulonkɔnɔ karamɔgɔw la, an bɛ karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. An ka madrasa mudiri minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ka bɔ madrasa gɛrɛw la, an bɛ bɛɛ fo. An ka kalanden somɔgɔw minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ka bɔ Dugabu n'a lamini bɛɛ lajɛlen la, commune dugu bɛɛ n'olu ye kɛnɛ sɔrɔ bi an ka foli b'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. An ma ɲina an ka mwalimuw ko k'a daminɛ mudiri la Gamusore. Gamusore ye cɛ ye. Gamusore ye cɛ ye wa a ka baara kanu bɛ a la. An bɛ foli k'an ka mwalimuw ye minnu faralen don Gamusore ka nin baaraba in ka se ka nin kɛ. An b'an ka kalandenw fo. I m'a ye depuis baara daminɛna kalanden o kalanden jɔlen a ka kuma ta a bɛɛ ko k'an bɛ Mufatisi fo ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ. Kalandenw ne yɛrɛ b'aw fo. A ye n fo wa ne yɛrɛ bɛ aw fo. A ye dugawu kɛ n ye ne yɛrɛ bɛ dugawu k'aw ye Ala ka barika don aw la. Ala k'a ka kalanw ɲa. Ala k'aw kɛ jamana in jigi ye. Ala k'a kɛ an ka duw jigi ye. Ala ka n'aw dɛsɛ aw yɛrɛ kɔrɔ. An bɛ foli k'aw ye vraiment k'aw ka foli commencer k'u kɛ aw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛɛ fo n y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na ne t'a fɛ ka jamana aw ye kuma na. An bɛ an ka kuranajigi kɛnɛ de kan 4e édition. An filɛ nin ye Dugabugu ye. Dugabugu kalanyɔrɔ tɛ kalanyɔrɔ fitinin ye. Mɔgɔ minnu ye nin kalanyɔrɔ in daminɛ o y'a daminɛ ni ŋaniya ɲuman min ye. O ŋaniya ɲuman de b'a la ka kalanyɔrɔ in conduit ka taa n'a ye.
Nyo faye akana koroto dans les jours à venir. Aina lycée soro awere bolo duwabu ya ansadin tola. Inshallah. No akana koroto amita dononde o. Kunu wantu ndetaw. Angela taw. Mimba gira dans les jours à venir natina mieble. Anga président baba anjigi koro isa pujugu abanjigi koro de chemi do andale do ala wa amani da fui kanyina maya kono kwa make. Nato do isa pujugu la ne bo do ala. Ka farajar so ka mo mun do no ni da fe un finkan wallahi o bake. Ananga nyamo to be. Amba don dans les jours à venir na programme ta lycée kola atina mie aina ye ansardini lycée duwabuya aina bo dugolo juboro amala dele ala ko telia anga ningara ngoroyi karangro bado ko miya fanya tuwa mina mali beka karangro bene ka buluka muso kalan karangro che kalan dimeseni kalan anga quartier kono ani kata karangro mbambulu ka bindi bala ko gide karangro wa woro ani kunga velu mali kono amala kami gide lycée bambulu wa do be sena minu papier ko manyina bo folo ka bara damna do ye bara damna kaba o temelen ko fe ansardine kono mali kono école professionnelle bambulu kaba anyo bara were damna ni tala kajulu mara kono ibina nga école professionnelle soroye ansardine tola katla tuni projet be amulu ansardine kono nationalement et internationalement anga demesenu munu bi kalanda dans les jours à venir kase ka bourse nyini oye o kase ka ta kalanja unke do nata ola o kase ka ke l'humanité jigi o projet o bamulu national buluka abamulu international buluka ni yo ina ka nga duwa buka ofo même fo duwa bu na lamine kala de zomo o benyana kararo mamulu anu ansardine kararo e gouvernement kararo te privé do de gouvernement kararo te privé do ni ay mala ko fo gouvernement te anga mettre usara gouvernement te matériel sankadi anga kararo ma gouvernement te la création kadi anga kararo ma anga kararo an yɛrɛ de jɔlen bɛ n'a ye ni sisan tɛ an ka kararo mɛtiri minnu b'an bolo o sara kalandenw ka kalo sara a tɛ an ka mɛtiriw sara an ka ansardini cɛden minnu jɔlen filɛ o de tun bɛ tileki bɔ ka don forow la ka wari ɲini pour que an denw ka kalan ka mɛtiriw ka wari sara olu cɛw de ye tileki bɔ ka bɔgɔ bɔ ka biriki bɔ pour que aw denw ka kunjɔri yɔrɔ sɔrɔ ka se ka kalan k'a la o wari ma bɔ gouvernement kun dɛ a bɔra ansardini cɛdenw de kun. Amala ka dɛmɛ ko sira de kan an bɛ min fɔ kalanden somɔgɔw ɲɛna an ka musaka ti bɔ fan wɛrɛ fɛ dɛ an ka kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ privé de ye wa kalanyɔrɔ bɛɛ n'i ka sariya do de ordinateur t'an ka kalanyɔrɔ bolo document o document n'a b'an bolo n'an b'a la ka baara de kɛ n'a ye wari de bɛ don a bɛɛ la k'a daminɛ an bɛ sariya minnu dilan denmisɛnw ye k'a daminɛ bulletin minnu bɛ di denmisɛnw ma kalo saba o kalo saba ani document gɛrɛw bɛ yen minnu bɛ labɛn ka taa kapu la ka taa fan wɛrɛ fɛ. Ni bɛɛ wari bɛ wɔn yɛrɛ de kun mais aw bɛ participer a la n'a ka kalo sara ni a ka cotisation dili de ye mais ni mɔgɔ min k'o la ko e b'an ka kalanyɔrɔ ni gouvernement kalanyɔrɔ suma ɲɔgɔn ma gouvernement b'a la k'a ka kalanyɔrɔ bɛɛ musaka ta n'i ko k'i bɛ école privée suma o ma kalanyɔrɔ privée suma o ma i b'a jɛ an ka kalanyɔrɔ sariya de y'an ka sariya ye an b'an ka kalo sara kani cogoya min na anw de b'an ka kalo sara kani cogo dɔn an b'an ka document labɛn cogoya min na anw de b'o ɲɛdɔn an ka sariya y'an ka sariya ye. Ama mɔgɔ wajibiya jagoya la k'i ka an ka sariya labato jagoya k'i ka taa an ka kalanyɔrɔ la n'an ka sariya ma bɛn i ma ale an ka kalanyɔrɔ i bɛ se ka taa kalanyɔrɔ gɛrɛ la i bɛ se k'an ka kalanyɔrɔ to yen non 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 on n'oblige personne an t'an ka kalanyɔrɔ sariya tiɲɛ mɔgɔ si kama an ka kalanyɔrɔ sigilen bɛ tarbiyatul bani wal banat an ka wari tɛ bɔ gouvernement yɔrɔ an b'a la k'an ka mankan dɔ de kɛ mɔgɔ sɔn denmisɛnw ka se ka lamɔ ɲuman sɔrɔ ka kalan ɲuman sɔrɔ wari kunkurunin min bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ. Ni mɔgɔ min ko k'e tɛ fara anw kan k'o baara kɛ on sera obligé ka jɛ i ni den bɛɛ kɔ wallahi an t'o musala fɔ mɔgɔ si ye non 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 an t'o musala n'a denw ma kalan a bɛ na anw de jalaki ko kalan yɛrɛ tɛ nin kalanyɔrɔ in na mais musa hamatu minnu bɛ yen cinkan minnu bɛ yen n'o b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'a kan k'o sara kalo sara ko la lakɛrɛ ko la a bɛ dɔnni minnu di kalandenw ka document ko la ni mɔgɔ min banna k'o sara ko k'a sababu kɛ gouvernement kalanyɔrɔ la nin ti si sara a fɔlen ɲɛna ko an ka kalanyɔrɔ ye gouvernement ta de ye yan. Mbe a to ɲinanw fɛ kuma fɔ cogo la ni kuma dɔw ma fɔ a dɔw de si tɛ dɔn de mbe a to ɲinanw fɛ kuma fɔ cogo la ni mɔgɔ min y'a dɔn i tɛ se k'an ka kalanyɔrɔ sariya labato an ka wari sarataw ni mɔgɔ min y'a dɔn k'i tɛ se k'o kɛ i wajibiyalen tɛ ale kalanyɔrɔ ka ca min tɛ ansardini kalanyɔrɔ ye
ala ka seni ɲuman ye gouvernement karamɔgɔw bɛ yen tigiden do ye mais kana an ka karamɔgɔ la k'i b'an ka karamɔgɔ sariya violer ka mɔgɔw lamuruti an ka karamɔgɔ sariya ma ko an y'an da don o kan n'an y'o ye mɔgɔ la an b'i den ka papier kuru k'a d'i ma wa i bɛ taa n'a ye karamɔgɔ wɛrɛ la an ka karamɔgɔ sariya tɛ siɲɛ maa si fɛ hali n'i ye ansatini yɛrɛ tɔnden ye an b'i ka den d'i ma k'i kɛ k'i bɔ an ka karamɔgɔ sɔrɔ tɛ tila dɛ dugutigi n bɛ a to ɲini aw fɛ kuma dɔw bɛ yen n'a nana an ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna o de ɲɔgɔnna tɛ parce que n'i yɛrɛ to ye k'i minimiser i ka karamɔgɔ bɛ tiɲɛ i ɲɛna olu bɛ tila k'i tɔgɔ tiɲɛ wa anw tɛ jɛn ni o de ye on n'acceptera pas ça an ka karamɔgɔ sariya an ka sariya de ye an y'an ka kalo sara sigi cogoya min na an b'a dɔn an b'a la k'an ka karamɔgɔ dɛmɛ cogoya min na an b'a dɔn ni karamɔgɔ min filɛ nin ye an y'a labɛn cogoya min na ka se yan an b'a dɔn wari ci ni fɛn minnu bɛ yen n'o ma sara an bɛ nin baara kɛ cogo di gouvernement dɔ m'a jɔ k'a di an ma an yɛrɛ de y'an ka Musa Hamatu kɛ k'an ka document di bulletin ni a fɛn ninnu k'o dilan an b'a di denmuso ma ordinateur t'an bolo a bɛɛ bɛ dilan wari de la o de kuma tun bɛ n fɛ k'a ɲɛfɔ n bɛ hakili to ɲini aw fɔ ni kuma fariyala dɔɔni n b'o hakili to ɲini an fɛ n ka laɲini t'o ye an ka Segu jamana kɔnɔ ɲina n m'a fɔ Mali bɛɛ an ka Segu jamana kɔnɔ ne ye inspecteur général de ye o de ye Mufati Tula Amu ye karamɔgɔ min bɛ ne bolo ka bi Segu jamana kɔnɔ bi a bɛ bɛn karamɔgɔ 90 ani karamɔgɔ 3 de ma Segu jamana kɔnɔ ne b'a la ka min conduit wa kalo 3 o kalo 3 n sen bɛ jɔ a bɛ kɛnɛ kan chaque 3 mois chaque trimestre o karamɔgɔ 93 ani 3 la ala sɔnna mwalimu min b'an bolo ɲina ni mwalimu matu min b'an bolo ɲina a bɛ bɔ mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 8 de ma mwalimatu 108 mwalimu 200 o de b'an bolo ɲina an ye baara kɛ ni o de ye kalo sara min b'a la ka don o ka baara da fɛ k'a daminɛ octobre la ka taa bila kalanbila la dɔ b'a 100,000 kan a wari bɛ bɔ ansatini mɔgɔw de kun an'o ka kalandenw wa karamɔgɔ minnu b'an bolo karamɔgɔ qualité 2 de b'an bolo karamɔgɔ minnu b'an bolo contractuel la n'o b'an bolo san kalo 12 o b'an bolo de hali vacances an b'o sara olu ye o karamɔgɔw bɛ yen ani karamɔgɔ gɛrɛ b'an bolo min b'an bolo comme contractuel kalo 9 dɔrɔn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ kalo 9 de sara olu ye mais a y'a dɔn jama n bɛ to ɲini aw fɛ ala kama n b'a dɔn ne ka kumaw ka fari dɔɔni mais a kun ye mɔgɔ k'a faamu de mwalimu minnu b'an bolo an bɛ bɛn kalo sara dɔ de kan an m'a wajibiya mwalimu si ka k'i ka kɛ ansatini tɔn ye non c'est pas obligatoire i ka kɛ ansatini tɔn ye an m'a wajibiya mwalimu si kan i ka baya kɛ non an ka karamɔgɔ sigilen bɛ min ka jogo ɲumanya tarbiyatul banin wal banat ni mwalimu o mwalimu n'i sera k'an ka jogo ɲumanya lasabati an bɛ walanda min dila silamadenw ma k'o di cogo ɲuman kɛ n'i kɛla diinɛ o diinɛ na anw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an ka sariya bonya dɛ i janto an ka jogo ɲumanya la dɛ hakɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a dɔgɔya n'a caya kɔnɔ an b'a di nka ni mwalimu ko k'an bɛ wari min d'i ma k'o t'i bɔ wa an dan ye an dan ye i bɛ se ka wari camanba sɔrɔ yɔrɔ min na an tɛ don i ni taali cɛ ala ka se ni ɲuman ye c'est très clair la ala ka se ni ɲuman ye an ka kalanyɔrɔ tɛ ko an bɛ mwalimu ta ka jɔ n'a ka denbaya bɛɛ ye kalo sara dɔ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ wala o ka la hali n'a dɔgɔyala an bɛ kuma o de kan ni kalo sara an b'o de d'i ma o sera k'i n'i ka denbaya ta wa o ma se k'i n'i ka denbaya ta o ye anw se de ye o ye anw se de ye an b'o de d'i ma an b'an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni waati sera n'an bɛ se ka dɔ fara min ta kan an b'o fara a kan an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o cogo la an b'a la ka baara kɛ hukumu kɔnɔna nin don de mais kɛ ansatini tɔni ye walima na baya kɛ pour que i ka k'an ka mwalimu ye an b'o wajibiya mwalimu kan fɔlɔ mais jogo ɲumanya min bɛ anw fɛ kɔni an b'a ɲini jogo ɲumanya an ka to an ka jogo ɲumanya kan an ka jogo don an ka denmisɛnw na an tɛ mwalimu jogo jugu ko la an kɛ i ka so kɔnɔ bagan n'a jogo juguyala n'i m'a feere i m'a ka kungo s'i ma walima i k'a kan tigɛ k'a sogo dun donc an ka kalanyɔrɔ tɔgɔ de ko tarbiyatul banin wal banat ka denmisɛnninw jogo don ka denmisɛnninw ka sira ɲuman don o kɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ se ka ménages vérifier an ka kalanyɔrɔ ménages dɔw de b'an bolo qui est très riche ménages dɔ de b'an bolo qui est très riche i b'a sɔrɔ anw ka 7e 8e 9e n'i y'a lajɛ ka ménages lajɛ i b'a sɔrɔ kalanyɔrɔ tɔ dɔw bɛ yen walada min bɛ kɛ an ka kalanyɔrɔ la n'a tɛ kɛ o kalanyɔrɔ dɔw la a bɛ taa fɔ walada 7 walada 8 de la minnu bɛ kɛ an ka kalanyɔrɔ la n'a tɛ kɛ kalanyɔrɔ wɛrɛ la mais mun kama de nin bɛɛ kun ye an ka dɔnnibaga kɔrɔw ka tagasiraw ka se k'o renforcer k'an janto o la o kana tila denmisɛnw na o de kosɔn an ka maakɔrɔba kɔrɔw k'a daminɛ mudiri sadaw la abakari camu na an ka maakɔrɔba kɔrɔw ye tɛmɛna sira min fɛ n'o ye ala sɔrɔ ka ala dɔn ka kodɔn ka kokɔrɔ dɔn o walada kɔrɔ ninnu an m'a bɛɛ bila fɔlɔ dɛ a waladaw b'an bolo o de b'an ka walada cɛya la ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw ta kan an b'aw fo n t'a fɛ ka jamanaw ye
me foli kan baw ye anga walmatu nunu amo fo salo nya fo nyene ambe sega kan anga hakli to musumanu ka kalangula aya to musumanu ka kalanke aya to musumanu ka kalanke musumanu ay kalanke ni mi defu ke do be bo kalana ko nde ko na kadin chema ka ba ko ta bale o ya bale ya jo ya fo nyana emi mala ko kuma fo kalande jo ya fo nyana ko bi chebe se musukoro ano kele tala kalando na tara soke ayi den ka mai nga ko ma yala babe sa okoro anga ni babe se ma boro na ti sa okoro ayi na bwa kalama onyuma emi ayi temena o ka kalan ya rabbi ala ka don barakama di awbema duguin ala ka basi amin ya rabbi duguin ala ka herela na kono amin Dugaudon kalandenw ni karamɔgɔw jɛra ka min kala ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين nin baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kuma galama tenkun na maaba welelenw na ko labɛnbaw la bonya kumaw ni nisɔndiya kumaw la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ kuranajigi kɛnɛ kan ani sabijigi Dugabugu komini kɔnɔ Ansar Dine ka kalanyɔrɔ la an b'o kɛnɛ de kan. An bɛ se kalanden sɔngɔw ma an b'a fɛ u ka denmisɛnninw ka kalanyɔrɔ u ka denmisɛnninw kɔlɔsi ka jogo ɲuman don denmisɛnninw na so an ka kalanyɔrɔ ye jogo ɲuman don yɔrɔ ye u ka jogo ɲuman don denmisɛnninw na so an yɛrɛ mɔgɔ b'a ka denmisɛnninw bɛɛ kala jogo ɲumanya na sini ma sinikɛnɛ u ka du nafa u ka dugu nafa u ka jamana nafa. Ani cɛsiri ani wulikajɔ jamana fan 14 ani diɲɛ bɛɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'an karamɔgɔ fo n'o ye Solution Madani Haidara ye a ka laɲini ye min ye diɲɛ bɛɛ ka bɛn ka dɔn da kelen bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ o laɲini min bɛ ala k'a sabati ala k'o k'ala bonya kosɔn kira Mamadu bonya kosɔn sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulilahi rabbil alamina i n'a fɔ an karamɔgɔ i ye ɲininkali kɛ cogo min na an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ madrasatu Ansar Dine tarbiyatul banin wal banati an bɛ olu ka kuranajigi kɛnɛ de kan alhamdulilahi ka bɛn bi dimanche donya ma an nisɔndiyalen don k'a sababu kɛ an ye cɛsiri min kɛ ɲinɛ san kɔnɔna na kalanw tacogo la ani labɛnw kɛcogo la o na an n'an ka directeur ka ɲɔgɔn faamuya la vraiment an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ san nata ala k'o bonya o jama ka caya ka tɛmɛ ɲinɛta kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ti bɔ kuma kɔnɔ fo an ka foli lase an ka mɔgɔ ma mɔgɔ minnu taara an présenter examen na parce que n'i y'a mɛn kalanyɔrɔ tɔgɔ bɛ taa mɔgɔ minnu bɛ examen kɛ olu de bɛ na ni kalanyɔrɔ ye ka kalanyɔrɔ tɔgɔ ta an ka kalanyɔrɔ ye depuis a sigira nin y'a siɲɛ 4nan de an ka mɔgɔ minnu bɛ defu kɛ a bɛɛ bɛ kɛ 100% ye an bɛ ala deli o mankutu ye o ka to sen na. An ka madrasa karamɔgɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka denmisɛnninw faamuya min b'u la a ka bɔ hakili ma quoi walahi an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'aw waleɲuman dɔn tiɲɛ na aw bɛ kalanyɔrɔ ala ka barika don a la ala k'a jidi ala k'a sankɔrɔta an b'aw kɔ ni fɛn fɛn lakodɔn n b'aw la a y'a ɲɛfɔ an b'a ɲini k'a d'aw ma. An badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la ka fɔ nin y'an ye Segu Dugabugu. Kalan nafa ka da o kan kuranɛ kalanni bonya ni a hɔrɔnma silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudine olu ka kalansoba min bɛ Dugabugu laada don u bolo u bɛ kuranɛ jigin kɛnɛba sigi san ban waati ni ɲinanta in kun ye a tako 4nan ye min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo ka waleɲumandɔ sanga ni waati aw ka ɲamadali la kɛnɛ sanuma in ka dugawu minnu kɛra ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ kalandenw ni kalanfaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ barika ye ka don an faso Mali la hakilisigi ni basigi ala k'o di jamana in n'a denw bɛɛ lajɛlen ma foli la kumaba an ti sɛgɛn an ti ɲina an b'a ta ka di alilima min ma an fa ni an karamɔgɔ a Seyidu Sharif Usman Madani Haidara ko ala k'a n'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ.